Balimao Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle et très incroyable. Malion billet lundi 24 octobre 2022. Malion nouvelle dumamba do be meno fo angana bi anga surasu ye kabako do la da terroriste ka ko état islamique français terroriste munun glan fo Amérique yu accusé de baro terroriste groupe be Amadou Koufa be Yad Agali be état islamique de o de be kamali attaquer bi o état islamique kera ni France entreprise do be ko la farce no lu yu deme ko financer de ol de mogo be ka mogo bo jaw ka mais anga l'armée malienne est en train de tenir très bon Maliens anga armée est tour dans bi nord tesit la zone des 3 frontières Maliens ou ye la maga ka bo haklima ma fo malien bela jelengena beki kolosi ou be c'est-à-dire façon jugu desara ko sugu bela sisa ou be ka système kro de kessa ou be ka essayer ka mogo jaw tege ko la vie est chère de a donta botande aya kolosi aka to transition ko aka transition de me bara me nya chuka mina transition be ka mari ka fierté ken tendo wala de billahi aya kolosi façon de jugu do be kerefe olu be fe ko ka ba de bi pew o manamana kan chama be aya kolosi faisons beaucoup attention aux fausses rumeurs donc malien beki daka sinogo anga armée be kaka barake anga armée tara tesiti bi ou ye kabako dateru suma kabo aklima malien bonne nouvelle flana munye ko polisu ka polisu yelema ku ka surasu ye ko la militariser la police nationale polisu yere message ci asimi ma ku sona ha polisu ko kube asimi ko polisu ko ku sona ko nu surasu ka je ko ka terusu kele polisu yere o fo ko ils adhèrent ah malien aba ko tari information sabana mun fana be no mega information titri be fo malien anye information do sura sisa ko CDR mogo arasbati ka mogo kol de bora ka plainte do Tayrouba contre la ama ngini malien de nyuman be fe mali activiste be mali videomani be ka nyogon soro beji da la chini soromada fe 9h30 o ka be soro beji da la malien na nya sigi dondala Amadou Koufa be ta plainte do en contre la mais mogo kana justice dogoya mogo kana procureur dogoya be ka bo bonyani karama konana ka taga Tayrouba soutenir be ka ta nyogo soro beji dala beji voilà beji dala be ka ta nyogo soro yi chini sogomada felala à partir de 9h ko Tayrouba ko arasbati faso chila arasbati faso denjugu arasbati franc-maçon arasbati ko de fana wulembe ma fana ngo français u ye ko beke u ma se ka transition bi si ça obetara do justice la amba fo mali justice mo ngina ko kolosi anga bonyambe mali justice kan nama kolosi ube niye système do de ka pour nani propagande nge ka justice ka essayer kani transition de me bago bla nyona wallahi diebe de be awna menabi mali sous région be mali justice to be ka tien abe ka munda ne ka ala de bado billahi ala aya kolosi mogolangolo fasuko do be no aw kana tando lu ma ka to ko lu ka plainte mine quoi parce que nous ye faso chilawdi ni mogo kanga convoquer bi o arasbati na ka CDR di ou te faso tia wa faso chilawdi do donc malien beka jongo sura beji dala sini sogoma à partir de 9h beka bo mais mogo kana gabakuru filide pas de violence mali vidéo mani beka bo aye ni message passé beka ta beji dala ka ira ka fo on soutient notre frère Tayrouba ko fo ka nogo bola pew donc ante ka justice kele ante ka asimi kele ou ben d'abord de wala sanga wuli ka asimi kele ante asimi kele ambe asimi ko bi ambe asimi ko shini amanga gouvernement transition ko ambe transition ala wulu amba be ko ante transition kele ou ba d'abord kamadi justice mo aya kolosi sari fendo be na yake abe mali justice to ko de bala bila me ka tiye de fonyana mo fasuku do be no parce que dama kolosi to na Amadou Koufa be ta plainte tike mo ko do contrôle sari système do be na ma boye rapidement mo fasuku do be mo munun ko ka go mo ye aka to ka to lu ka plainte do mine billahi abe dien be nyugu al transition ina o ko songa asimima fendo be justice la aya boye manam plainte kiri kara do be aka to ku accepter kata mo ka zoomne fenge ambe faso jodi la ambe ka faso de sauver faso de jugu o lu ka bokol be ka to ko ka so tege araspat ka ceder muso do be o bora kanen neni aye mogo jume wole kati autosaisir la donc ambo oro foka noko bula pew anga bonya be justice mogo kan mais faisons beaucoup attention on est ka conseil ko fo mali justice ngena on est ka conseil ko fo transition mogo ngena ni justice la gauche la président ba ta sura la de asimodo ko sangima ni toi si ke ka justice yoroina ok
o yɔrɔ bannen an ye nouvelle fana sɔrɔ maliyɛnw an ye nouvelle teliman dɔ sɔrɔ ko miliyari 200 ko o ŋanamu dɔ de tun bɛ sen na k'u tun bɛ fɛ ko affaire dɔ fɛgɛ donc ko Karimu Keyita tun bɛ fɛ ka miliyari 200 de bɔ cogonin dɔ la an ye information sɔrɔ cogo min na donc ko Mali généraux dɔw minɛlen bɛ mais an tɛna mɔgɔ ko Mali finitigilaka dɔw yera a affaire la mais an tɛna n da don an tɛna tɔgɔfɔli kɛ an fana ye information ye cogo min an b'a fɔ o cogoya la an bɛ justice ni pôle économique ko to k'u ka enquête kɛ mais an b'a fɔ bravo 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 à la justice malienne sur ce côté Mali justice de filɛ k'i tɛgɛ da o yɔrɔ kan donc maliyɛnw an bɛ yɔrɔ min na bi information sabanan mun fana bɛ yen tuguni ko Burkina président capitaine depuis capitaine ye décret bɔ k'a bɛna mɔgɔ 15 000 personnes k'a bɛ n'o de armée olu ka terroristes kɛlɛ depuis Burkina président y'o décret bɔ k'o fɔ dɔrɔn terroristes taara Burkina dugu dɔ attaquer parce que président kura bɛ Burkina kunna Thomas Sankara denkɛ bɛ Burkina kunna maliyɛnw Thomas Sankara denkɛ bɛ Burkina kunna Assimi Goïta petit frère le petit frère de maréchal Assimi Goïta capitaine Ibrahim Traoré France b'a kɔ dɛ ko France bɛ ka wari di activiste dɔ ma Burkina Faso ko ka cɛ ka fanga la gosi ko ka Burkina président ka fanga la gosi ko bɛ ka wari di activiste dɔ ma Burkina Burkina bɛ a y'a kɔlɔsi dɛ ko wari bɛ ka di activiste dɔw ma dɛ o de kosɔn capitaine Traoré i ka activiste minnu bɛ k'i dɛmɛ Burkina vous êtes le président du Burkina donc activiste minnu bɛ k'i dɛmɛ Burkina o gɛrɛ i la i ka to k'u ladiya dɛ parce que n'i y'u to tan gɛlɛya bɛ yen Faransi bɛ ka wari kɛ marasi ye u bɛ taa Burkina jeune tilancɛ bɛɛ bila i contre la u bɛ wari di mɔgɔw ma dɛ parce que gɛlɛya bɛ yen il crée la pauvreté et puis essaie de corrompre les gens c'est le système français donc nous sommes de cœur avec le gouvernement burkinabé mais an b'a fɔ Burkina président ɲɛna a k'i kɔlɔsi a yɛrɛ la parce que Faransi bɛ ka wari di activiste dɔw ma sisan dɛ an t'o dogo a la dɛ a ka hakili to a yɛrɛ la maliyɛnw an ye information sabanan mun fana sɔrɔ k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka nɔgɔ bɔ o la pewu n bɛna perewu dɔ yira aw la bi ja américains ye plainte dɔ Faransi contre la ko Faransi entreprise mɔgɔ ninnu ko de bɛ ka terroristes dɛmɛ américains wara k'u accuser a jɔr'u da maliyɛnw elfu président kɔrɔ u ka essence compagnie dɔ tun bɛ yen nɔ ko elf o président kɔrɔ kumana o ko entreprise fɛn fɛn bɛ baara kɛ Faransi kɔ kan ko bɛɛ ni président bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ activité fɛn fɛn kɛ u bɛ compte arrondi kɛ u ka président ye c'est-à-dire que Français ka entreprise ko n'a bɛ baara kɛ Faransi dugukolo kɔ kan k'u ni président bɛ ɲɔgɔn kalama awa ko k'olu to elfu la olu tun bɛ coup d'état kɛ duguw la n'u ye tɔnɔ mun sɔrɔ u ni président yɛrɛ bɛ jɛ k'a tila ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw o de kosɔn i m'a ye Macron accusera Macron ma se ka bɔ ka kuma dɛ hali bi Macron ma se ka kuma ka fɔli min kɛra ko Faransi de bɛ ka terroriste groupe armé ko la farce i m'a ye Macron ma se ka kuma Faransi gouvernement kelen bɛ ka kɛ bobo ye parce que u ka compagnie fɛn fɛn bɛ yen u Faransiw ka ONG fɛn fɛn bɛ bɔ Faransi dugukolo kan n'u ka entreprise u bɛɛ ni Faransi état bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛɛ ni Faransi service de renseignement bɛ ɲɔgɔn kalama mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ dɛ elfu président kɔrɔ o y'a fɔ n bɛ tila k'o yɔrɔ fana bɔ k'o kala an bɛ jɛ an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ komi an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na an tɛ fɛ video ka taa ɲɛfɛ n'an ma don an ka titre baw kɔnɔna na maliyɛnw n y'o yɔrɔnin min fɔ pour que an kana tɛmɛ o yɔrɔ kan n b'a o prévu k'o video k'o bɔ aw ni an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yira aw la k'a fɔ ko Faransi entreprise mun minɛna ko de bɛ ka terroristes dilan Syrie terroristes minnu bɛ ka taa maliyɛnw bagabaga Mali nord la bi Menaka n'u b'a fɔ o ma ko état islamique ko Faransi de tun bɛ wari d'u ma Amérique yɛrɛ ye Faransi ko compagnie Lafarge k'a jalaki mais elfu président kɔrɔ kumana o ko compagnie fɛn fɛn bɛ terroristes dɛmɛ ko ni président bɛ ɲɔgɔn kalama o b'a yira k'a fɔ minnu tun bɛ ka Syrie terroristes dɛmɛ Macron b'a kalama dɛ i ma tiriki président bɔra dɔrɔn ka Macron ta tɔgɔ ma k'ale kumana Macron fɛ ka dɛsɛ ko Macron ma kuma Amérique président kɔrɔ Donald Trump o fana ye Macron wele k'a fɔ a na k'a ka terroristes ta ka bɔ Syrie donc o b'a yira ko Macron b'a dɔn mun bɛ ka kɛ donc fagali fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali nord la faso denjugu fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ Faransi kɔ o de kosɔn n'i miiri Assimi i ko ka da ɲɛ quoi Arasipati ɲɔgɔnna su ka taa convocation tigɛ mɔgɔ contre la Arasipati ka CDR ne sara koyi Mali justice a ye sabali ko dɔw bɛ a kana kɛ sa i b'a dɔn nin ye maloya ko de ye quoi bilayi talayi k'a ye mɔgɔ min bɛ faso fɛ o de bɛ wele faso denjugu mɔgɔ min yɛrɛ kan ka minɛ k'u fili dɛ o ka taa convocation tigɛ contre la
Amangal ni convocation imine bilahi talahi mais anga bonya baw kan quoi ante moko doya mais beka ñogo soro beji dala chini mardi 25 octobre beka ñogo soro beji dala malien anga vidéo bo français ka che kuma na mena yoro bo kayira awla malien et révélation mundo aye ni vidéo partager dien beka soro français ka elfu président koro boraka kuma ako ko entreprise fen be na be baraka français koka ko ni président me ñogo kalama de awa nu ye wor soro u ba tono nu ye bingani ke a war do be taga président yɛrɛ u be war do di président ma ne ma fɔ dɛ français yɛrɛ do de donc makɔrɔba kalama minnu be ka terroriste war di terroriste ma ko ni makɔrɔ me ɲɔgɔn kalama dɛ an ka lajɛ fa français do de be ka ɲɔrɔ fɔ maliyɛnw ala sago aw sago n bena kala san a y'a hakɛ to dɛ donc k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ye information sabanan mun fana sɔrɔ k'a ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Musa Mara an bɛ nin vidéo kala parce que n bɛ fɛ ka vidéo jama fɛ mais n bɛ ka uploader dɔɔni n tila n bɛ sigi nin yɔrɔ kan mais n ma ɲinɛ yɔrɔ kɔ dɛ ko Musa Mara ko ni américain ka ɲɛmɔgɔbaw de bɛ ka ɲɔgɔn ye bi ko Musa Mara Mali ministre de la justice ko de fana taara bɔ Musa Mara fɛ yen Musa Mara tɛ Mali fɛ bilahi Musa Mara ye kuma mun fɔ ne a digira ne la ne ye Kasoge ye le ministre de la justice ko bɛ Musa Mara ka bureau kɔnɔ n taara u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ de la wa ko entreprise dɔ de b'a bolo wa ko Musa Mara bɛ fɛn dɔ de kunna français ka fɛn dɔ kunna wa n'a ye force di Musa Mara ma a bɛ Mali mara don dɔ la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bilahi talahi n'a ye force di Musa Mara ma n'a ye Musa Mara ye Mali sɔrɔ don o don o y'an kelen farasi ka jɔn ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna Musa Mara ko in a y'a explication di dɛ mais yan'an ka taa o yɔrɔ la an tɛ fɛ ka n ka temps perdre la n kun ye yɔrɔ min fɔ n ko français ka entreprise n ko ni faransi gouvernement bɛ ɲɔgɔn kalama n ko ni faransi président bɛ ɲɔgɔn kalama o b'a yira k'a fɔ ko entreprise min n'a minɛna k'a fɔ ko olu de bɛ ka wari di terroriste ma o entreprise k'u ni makɔrɔ bɛ ɲɔgɔn kalama ala sago aw sago ça veut dire que faransi yɛrɛ de ye terroriste yɛrɛ ye est ce que là maliyɛn den mun bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'a bɛ faransi fɛ n'o tɛ terroriste ye o ye mun de ye arasibati ninnu ko k'u bɛ sa faransi de nɔfɛ n'an m'an kɔlɔsi Amadu Kufa bɛ taa plainte tigɛ dɔ contre la dɛ maliyɛnw français ka elfu président kɔrɔ a bɔra a kumana a ko faransi entreprise fɛn fɛn bɛ faransi dugukolo kɔ kan ko ni faransi état bɛ ɲɔgɔn kalama o b'a yira k'a fɔ u ye mɔgɔ minnu minɛ français ka entreprise min n'u y'a minɛ k'u bɛ ka terroriste financer k'u ni makɔrɔ bɛ ɲɔgɔn kalama dɛ awa français yɛrɛ ka elfu président kɔrɔ de bɛ k'a fɔ n bɛna yɔrɔ kalan an ka yɔrɔ lamɛn. Vous direz qu'aujourd'hui, la grande finance internationale a lavé son linge sale? Non, c'est toujours sale à un certain nombre d'endroits, simplement ça paraît plus propre. Donc ce qu'on appelle le window dressing. C'est-à-dire, voilà, vous diriez qu'aujourd'hui il n'y a plus de rétrocommission comme du temps de... Je ne dirais rien de ça. Je dirais que la nature des hommes fait que lorsque l'on n'est pas payé et que de l'argent passe, on essaie d'en prendre. C'est-à-dire, plus précisément, vous dites quoi là? Je dis que dans un certain nombre de pays, il n'y a pas d'autre solution que de payer des commissions, c'est tout. Donc ça continue encore en ce moment comme du temps de Elf quand vous étiez son dirigeant. Ko France entreprise be baraw kɛ u bɛ wari de di terroriste ma cɛ yɛrɛ filɛ ka confirmer dɛ a y'a lajɛ a bɛna mun fana fɔ tuguni an ka tɔ lamɛn. Avec d'autres méthodes. C'est-à-dire, quelle autre méthode? Autrefois, de mon temps, si je puis dire, tout ça était clair et je donnais au président François Mitterrand un état des lieux tous les 6 mois. Maintenant, ce n'est pas clair et personne ne sait très bien ce qui se passe. C'est-à-dire que François Mitterrand... Voilà, Malion. Aye ni yɔrɔ lamɛn sisan dɛ. A ye tubabu kan mun fɔ n bɛna yɔrɔ expliquer. Ko ka François Mitterrand to fanga la. Ale tun ye elfu ɲɛmɔgɔba ye. N'olu ye wari sɔrɔ, n'u taara bi Afrique duguw kan ka t'u ka dugu jukɔrɔfɛnw suɲɛ. Ale tun bɛ wari dɔ chaque 6 mois kalo wɔɔrɔ olu bɛ taa wari dɔ di président ma donc makɔrɔnta b'o niveau de la an ka kuma tɔ lamɛn dɛ n bɛna yɔrɔ ni retour garder an ka yɔrɔ lamɛn dɔɔni. Des commissions, bien, de payer des commissions, c'est tout. Donc ça continue encore en ce moment comme du temps de Elf quand vous étiez son dirigeant. Oui, avec d'autres méthodes. C'est-à-dire, quelle autre méthode? Autrefois, de mon temps, si je puis dire, tout ça était clair et je donnais au président François Mitterrand un état des lieux tous les 6 mois. Maintenant, ce n'est pas clair et personne ne sait très bien ce qui se passe. C'est-à-dire que François Mitterrand était au courant des commissions? Bien sûr, je l'ai dit depuis le premier jour et je le dirai encore jusqu'à mon lit de mort. Oui, bien sûr, il était au courant. Il avait un papier de moi tous les 6 mois que je remettais en main propre. Et c'est-à-dire, est-ce que c'était le rôle de Elf de donner des commissions comme ça? Bien sûr.
C'est-à-dire on a développé Elf qui a doublé en 4 ans. Voilà. Journaliste ya yininga, est-ce que la niye ko jelenge? Présent, kalo woro, ou ka entreprise munu be non. O koro, comme ou ka entreprise munu me malla be orla, ou be don di makoron fana makui. Ou ka présent mo fana be, ou be business de ke. Ngo ka fru dodo. Ay ni yoro ni tike aga chi, aga blade. Billahi, ou ka entreprise wo, ou ka ONG wo, ou ni terroriste be ñokon kalama. Chere dade a fo sanno. Konu terroriste be oromina, kube wardo di terroriste ma, wala sa u ka se k'u ka baara kɛ awa jamana o jamana ko insécurité bɛ yen jamana o jamana ko terroriste kɛlɛ bɛ yen faransaw ka entreprise bɛ taa baara kɛ mais u man teli ka se faransaw ma dɛ an ka yɔrɔnin tɔ lajɛ. Au président François Mitterrand un état des lieux tous les 6 mois. Maintenant, ce n'est pas clair et personne ne sait très bien ce qui se passe. C'est-à-dire que François Mitterrand était au courant des commissions. Bien sûr, je l'ai dit depuis le premier jour et je le dirai encore jusqu'à mon lit de mort. Oui, bien sûr, il était au courant. Il avait un papier de moi tous les 6 mois que je le remettais en main propre. Et c'est-à-dire, est-ce que c'était le rôle de Elf de donner des commissions comme ça? Bien sûr. C'est-à-dire on a développé Elf qui a doublé en 4 ans ses réserves, sa production et le niveau de son action. Donc oui, c'était le rôle d'un chef d'entreprise, c'est de faire tourner son entreprise pour le bien de l'entreprise et du pays. C'est ce que j'ai fait avec Elf, avec Comte Poulain, avec les SNCF, avec Caisse de France. Kolu ya dabo ka here de ta ka nyesi u ka jamana ma. Olu be ta nga jamana ci. Ko here ta ko nyesi olu ka jamana ma. Kolu ma dowere ke ko kolu ma ko jugu kede. Kolu ye ni ko jugu boy beke wala sa farasika de on de ga here so. Anga president jasilen do be no. Olu fana be tla kan to ta kan di o to bu kele ma. Alo ko olu be ku yere ka jamana de défend mais en tant que jamana défend anga kuma to la me. Avec les méthodes appropriées dans chaque cas au secteur. Le secteur du pétrole est un secteur dans lequel vous sortez un baril à 4 dollars et vous le vendez 100. Il y a 96 dollars qui... Malion, ko pétrole bargon kele, ou banata bin jamana munka, ou be pétrole bargon kele 100. Dollar drome nani, ou be tla kata fere, dollar keme. Donc, ou be bi kononton, ani woro ou bo tono de soro. Aye kuma ina mede. Abina fasa nou tarasa nou ko mo be ni ji bidon na an fe malla. Ou be ni 100 drome nani, mo be ta fere keme. Malion, an be se ka bon nokola choko jume. Koube pétroli, ou be ta pétroli barkonta 4 dollars, mo be ta fere 100 dollars. Olu yere be 96 dollars tonota. Mba yoronin kala aga ayela je be bianga jamana o kan choko ya mina. Ou yere da de be ka fode. Ko wa koube ka kefana ka hera la se olu yere ka jamana ma. Anga jamana jasile président halakilen do be non. C'est-à-dire sigine me on komune be ba ko lemuru komuni. C'est-à-dire ni drombe énervé ngere ma de quoi. Anga nyoro la mede. Ay nyoro la meka ay la mette très important. Voilà. Ou yere be mu kere, ou yere be ka fode. Anga yoro la me. Voilà. Ses réserves, sa production et le niveau de son action. Donc oui, c'était le rôle d'un chef d'entreprise, c'est de faire tourner son entreprise pour le bien de l'entreprise et du pays. C'est ce que j'ai fait avec Elf, avec Comte Poulain, avec les SNCF, avec Caisse de France, avec les méthodes appropriées dans chaque cas au secteur. Le secteur du pétrole est un secteur dans lequel vous sortez un baril à 4 dollars et vous le vendez 100. Il y a 96 dollars qui vont ailleurs. Bon, très bien, c'est pas la peine de me raconter d'histoire. Ah, sande. Koube pétrole bargon sa, en fait non. Ça dit que ou be pétrole sa en fait. Ou be pétrole bargon sa en fait. Drome nani, mo be olu beta fere keme. Ima ambe ka boli ka ta farasi warangina. Ima ambe ka anga jamana obla. Asimi ne koko bana kui. Asimi koko bana ko jonya bana pe. Ima asimi koko gui. Ou ta asimi fait, ou ta transition fait. Parce que obe ka namara munke, ou yere be ka bonu yere, ou yere be. Ça dit be fe mali nga ni woroni ndo. Avino mera abini mogo ba woron namba chotiki ma WhatsApp la. Aka siye dro, aka la me. Billahi warte farasi fo ite farasi. A bebe bo on de feye farafina. Ou ba nga fond de chouin kataka na ou fe. Ka anke fantanye, ka nga présent jasile présent barka bane janfanti fanga janfanti nu olu fara nyon ka olu reka anga fenta o be wardo de nga présent madro ou ba nga fembe firi geleya be on fe ka soro ante fantanye de mais o be geleya créer en fi voilà leur système
Voilà leur système. Maliens, mena yɔrɔ dɔ fana bɔ k'o yira aw la. O yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la, k'a fɔ Maliens ɲɛna, an ma bɔ an ka sujet kɔrɔ toujours. An bɛ yɔrɔ caman fɔ aw ɲɛna, an y'a fɔ aw ɲɛna. Bi, an bɛ président Assimi fo. Bi, an bɛ transition mɔgɔw fo. Et bi ye lundi 24 octobre 2022. Aïwa, quand le ministre de la protection civile, n'o ye général Daoud, donc a bɔra bi a ye mobili kura caman ba ta ka di Mali policiers ma, a ye Mali policiers vraiment a y'u équipé ni fɛn caman bɛ, an bɛna o bɛɛ bɔ k'o yira aw la, k'a fɔ aw ɲɛna, aw kana décourager, a ye to transition in kan, an ka transition dɛmɛ, baara bɛ ɲɛ cogoya min na, an ka kɔlɔsi force urbaine caman bɛ fɔ la, a caman tɛ tiɲɛ ye dɛ, an ka armée bɔra bi Maliens, an bɛ tila k'o yɔrɔ fana, mais yanni an ka don an ka armée ka yɔrɔ la, an bɛ taa étape par étape. An ka policiers ye mobili kura sɔrɔ bi, an b'a fɔ bravo à la transition malienne. Policiers ka mobili kura in de filɛ tantôt. Donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la. Donc policiers ka baara bɛ ka nɔgɔya u bolo bi, an b'a fɔ bravo au ministre de la protection civile, a yɛrɛ photo filɛ nin. Ni ministre ne bɛ nin baara la. Le héros général Daoud Dambélé. Donc Maliens, an y'o information sɔrɔ, an ye information teliman dɔ fana sɔrɔ, ko bɛ ka kasikati ka don kunkolo la, ko an ka to k'o kɛ, ko ka fisa. Maliens, a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ. Comme Mali terrorisme, 33 terroristes dont un chef de Katiba Massina ont été neutralisés par la puissance de feu de l'armée malienne. Maliens, oro temene ko fe ka bala tuguni. Anye information min fana soro. Mena oro boko o yira awla akabo kalama. Ko des frappes somadaina Maliens. Ala, ay ni oro ni partager ça ni sonjale ndu. Bi lundi somana fe jona ina. Terrorisme solide ko be taga anga Mali Nord fangelen de mine. Zone de Tessit là. Maliens, en balma tamasegi munumbe uyene wole ko kumala ko Vladimir Poutine nge armement jumen di Assimi ma aye ni kumala mede terroristes de soldat ko betaka bi anga surasuka anga armée wulila mena oro kala ko frappe à l'instant de l'aviation des FAMA contre Daesh à Tadjalatet à 15 km à l'est de Tessit. Selon plusieurs sources, Daesh comptait attaquer les FAMA à Tessit ce matin. Ou solila ko betaka bi anga surasu de kan Daesh kelengele mi ni France be ka glan Daesh terroriste état islamique ni France entreprise be ka glan ou ka terrorisme nous menu ba ko Daesh ni France entreprise be ka glan o Daesh de sola somada ina terrorisme sola somada na katanga surasu soro dragamina ko beta bianga surasu ka Assimi to kuluba ka shewro kelemine ko samaro na dro ko cɛ k'a kana dusu labɔ dɛ an kana Assimi dusu labɔ dɛ n'Assimi dusu bɔra a ma ɲi dɛ Assimi an ka avion bila dɔrɔn an ka avion min taara a bɛ avion tan bɔ u taara ka taga san pɛrɛn jigin terroriste kun a terroriste dɔw bɛ yen u tulo girinna hali sini u tɛ se ka kuma a dɔw ye karabati don a dɔw y'u bɔnbɔnsi tigɛ a bɛɛ bolila a bɛɛ dispersera Maliens il faut qu'an ka to an ka armée kɔ an k'u dɛmɛ u sɔrɔla sɔgɔmada na de ko bɛ taa bin an ka sɔrɔsiw kan dɛ mais an ka sɔrɔsiw wulila ka jahanama tasuma sigi u kun donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɔw bɛ na bɔ an bɛ na dɛ kita sira ma ɲi dɛ keɲaba sira ma ɲi dɛ o ye tiɲɛ de ye c'est à dire que Malien bɛɛ k'i sigi ni gɛlɛya ye Mali yɔrɔ mun ka gɛlɛn bi o ye terroristes kana bin terroristes bɛ fɛ ka bɔ Niger de kana bin Mali kan il faut reconnaître que l'armée malienne est en train de faire un boulot remarquable il faut supporter cette armée billahi Burkina Mali kelen tɛ dɛ dugu o dugu n'i ko k'i b'i bolo bɔ Faransi bolo u b'i ka dugu kanga di Amérique ko ka baga indépendance ta domina Américains anglais ye Américains yɛrɛma bila ɲɔgɔn na ko ve civil war Américain denw fagara la ka ca maa ba yirika ye n'i ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a n'a conséquence don n'i ko k'i bɛ bɔ Mali la ko ka taa Espagne i bɛ tagama cɛncɛn kan f'i daji bɛ ja f'i bɛ cɛncɛn ɲɛnama ɲimi n'i ma sɛgɛn tɛ hɛrɛ sɔrɔ minnu bɛ ka kule bi malo prix yɛrɛ la sukaro prix yɛrɛ la a y'a f'u ɲɛna ko n'u tɛ Mali fɛ k'u ka taga passeport wɛrɛ ta koyi an bɛ gɛlɛya kun an b'an ka transition kɔ ni mun tɛ gɛlɛya kun o ka taga o bɛ hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na koyi an sɔnna gɛlɛya de ma an b'a dɔn fana n'an ko k'an b'an bolo bɔ Faransi bolo ni gɛlɛya kelen de bɛna bin an kan an ka jamana kan donc an m'an sigi n'a ye gɛlɛya wɛrɛ bɛ se ka na mun ka jugu ni nin ye dɛ a y'a sigi ni gɛlɛya ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna dɛ depuis don min na Assimi ye Faransi gɛn n'aw ma n'an bɛna gɛlɛya sɔrɔ u bɛ ka manamanakan caman bila réseau sanfɛ dɛ ko premier ministre Choguel dɛ o tɛna na dɛ Assimi bɛ fɛ ka Assimi Choguel bila dɛ nin bɛ ka kɛ yan fɛ dɛ n bɛ nɔgɔ bɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mais n ma se o niveau la fɔlɔ an bɛ niveau min na o ye armée ka succès de awa
anga armée be ka bombardement ke Mopti ou be ka bombardement ke Mali Nord la ou be ka bombardement ke Kayi région na Nara région na ou be ka ke Kulukoro région na ou be ka ke Kayi Kita région na anga armée déployer me Mali côté bella mais quel est mon don quel est man nogo quel est mon don ça prend du temps quel est mon don Mali euro bet se ka sécuriser de awa asimi tise ka sali ke bori ni bobara chien tise ka ben anga chien fo nyogo nyana chama be ka kula asimi desala abe manamana kandi opposant aya kolosi opposant façon denjugu kana taga do awla billahi ube fe kas fanga impindi awa utese fana awa na klara mogo ma kebe fanga impi billahi ambe jamala bo mun kera tirigamba kila na mi kene mine ki nyimi ka shimon tege kono ne mogo kibini da simi nika foni yelela malien suka parce que amba nga présent ko gele bana en sona malo priga gele amba malo sans pri gele mana ayta franci ka ube arande jo wala sa ka essence soro ay dugu kele yirena dugu min kadi bi diere de gele alembe bi ambe woro mina bi Mali kelinte ayta France ayta Belgique ayna Amerique hala ombe essence Musa Amerique kono a essence daka gele mono tien de fo obela jelengena Malion am boro yorala amena bonne nouvelle bado fo onyana bi Malion ayeni vidéo ro partager bonne nouvelle dobe Malion Premier ministre Shogeli akakene bi Shogeli bi se ki jole to ki kala ere kuna bi Malion ayaw kolosi ube ka manamana kan chama fo ay kuma chama shite tien ube fe kana ni confusion nye munu nya galon tege Shogeli évacuera ambe Mali docteur fo Malion bien lundi 24 octobre 2022 ambe Mali docteur fo ambe président Assimi fo Shogeli Kenerabi alhamdulillah Shogeli Kenerabi président Assimi alaka baraka do ila premier ministre par intérim Ablaye Maïga colonel Ablaye Maïga que Dieu te bénisse ou ya essayé koube Shogeli ni surasu blanyona surasu yu Johnny Shogeli ye surasu ye Shogeli lado surasu ye Shogeli ka bana yu occupé là amé Mali surasi mbefo les 5 colonels plus le président Assimi amba ou foka bara tabolo là ou kerefe mo do de be munu me ko noro surasu là ka essayé ka foko ko division B division T de problème te les 5 colonels ani Shogeli nyongote problème kele ate Shogeli ka kene awa Shogeli sigitola do ube mana kamina Assimi confilé donné est-ce que Shogeli kanga na wa Shogeli manga na wa abe galon deye abe ka problème de créer problème te koy premier ministre ye kelen de oye Shogeli de Shogeli no wara wa Shogeli na tola de fana du awa ne ma be mo mima aywa fono Mali blade awa Shogeli be nani ala sonama ante kuma ala kofe Shogeli ka kene bi kan Shogeli be ni Shogeli be ele escale la fa be boli Shogeli ka kene awa foite Shogeli la bi Shogeli ni Assimi kadi ube sheso nyimi na kuluba ube ta sakazo nyimi ambe Mali surasi nunu fo ambe Mali docteur ou fo wallahi docteur munu nge Shogeli i occupé ala fatigue de kundo bana yere kunte fatigue général de Gérard Shogeli ka parce que kunte repota alhamdulillah Shogeli kenera kan Malion awa Shogeli na tola fana du journaliste munu be ka sebe ko aide est-ce que Shogeli ganga na wa Shogeli manga na wa ay sabalisa ala Shogeli ma genga bo premier ministre yala Shogeli a empêchera de parce que aye barakede faso kanu faso bara o sege de Shogeli dese Shogeli ma dese ko parce que ka desera ka bara la Shogeli e horon de ye Shogeli de folo bora Mali premier ministre la kani jo Nations Unies dala ka France buruja ko la France nous a laissé en plein vol tchekele mi a fo o Shogeli de France gauche ka yoro front ka kene dayele ka sura ka dembla ka barato achevé Shogeli de folo wula ka France attaquer Mali gouvernement bela quand il est venu en tant que premier ministre amasi amajo abe air fla de chinois ou be air saba donc a nyafo onyena Shogeli natola de don Malion ala sago au sago kele ten Shogeli ni Assimi che mana kamunu be ka fo ko Assimi konna filendo ko Assimi confusion be Assimi na est-ce que Shogeli be nawa Shogeli te nawa akana kuma shilame Shogeli natola de do awa Shogeli ba ka primisela awa ambe Shogeli fait Assimi be Shogeli fait les 5 colonels ou bébé Shogeli fait problème teye ambe union no fait ala ambe ka force de changement mun fo a ide bora Shogeli de là Shogeli de yere wolo debusra pare wele Shogeli de M5 wele Shogeli de mouvement be wele kambe ka franyon kambe ka force kelenge ko les forces de changement kangana kelede ko nan kelela ka mai Assimi ma Shogeli kala birifini de ka Assimi sutra ka transition sutra ka Mali sutra ka Mali ka yere ma horonya dama ka Mali togo bo ka Mali ya yere kanunga do ila che folo mi ya a senta ka da che folo mi ya gloki ba don ka wuri ki jona ye oyo Shogeli Maïga di
bravo à Shogeli. Et bravo à Assimi. Parce que Assimi de Shogeli blaka baraka wa baranyana. Sinon be mogoro ta ki ga baraka ti ga baraka kanya be konan jugwa do la. Aye bandao ta bandao mu ga baraka bandao yu janfa mais Shogeli mu janfa. Shogeli ko ale dende Assimi. Shogeli ne wele kanga na Assimi janfa de kanga na Assimi made ko Assimi ya yere di Mali made. Shogeli be ka Assimi protéger dien robela. Faso denjugu munumbe nu te fe kan benenge. Faso denjugu munumbe nu be Fransika barala nu te fe adama do ngere de ka be. Nu yere ma deli ka ben yere ye u ka diratige la o mogo de be bara jugulan galon tegaw ni wuya faw ni kuruba faw la ayaw kolosa mogo la foro problème kele ate beki daga sinogo Shogeli natola de du ambe Shogeli fait pion ambe Assimi fait pion ambe les 5 colonels fait pion ambe transition be fait awa be bolo be nyogo bolo awa ute fara u fara tola tede hanno ko be fara ambe chifu ngena ni mogo mingo kingete da Assimi ka ambe chief ngena ni mogo kingete da Modibo Kone ka ambe chief ngena ni mogo kingete da Maliki Diaw ka ambe chief ngena ni mogo kingete da Shogeli ka ambe chief ngena ambu be de fait ante mogo fsani mogo yi mais ni mingo ka be golongolon doro ambu la clé pion bara bana sexy bara blanc malé ata daka sinoko bara bana koy ni bara be de bané mais vidéo blanc oro la vidéo tandonita que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse tous les Maliens anya Moussa Marani américain nga ministre lo photo yi nte fe ka ira abe photo be mbulu en même temps comme ministre de la justice fanani Moussa Moussa Mara boaka ko la Moussa Mara komani mo yide Moussa Mara Mali buruja ka Mali la gushi anye fenga munke vraiment oro majani quoi be ambe malien di mais a kolosi mo munte faso fe aka kolosul la donc ambe transition ko amba fo transition aka aklito force de changement na o de bise ku demebi ambe bolo be nyogambolo ala kana ni farali ni mo de ko kebe na ni farali anyi nyogonche ala ka fo iko beka foko amina ni mo de ko kebe na ko kan transition dof sani doye yara biyama ala ka fo iko ni transition c'est un pouvoir civilo-militaire o kore jumenye surasu kelente ka Mali jode mbeka chinye de fonyena surasu ni civilu de beka jo surasu ni civilu de beka jo Assimi surasi Shogeli civili ne civili ni aye bi France be sans Assimi nya pas parce que ko Assimi yere donde c'est parce que an munu be bo e réseau kan ka Malien unye yele an te surasi an ye civili donc nie fanga munye ni surasi ni civili fanga de farale nyogon kan munu mena ka wolo malu ke munu mena non surasi ambe surasi ko la ante karsa ko la ayo kuma o dabla de parce que ambe rom na bi Mali kuran me ka jo surasi kelente ka jo Mali kuran be ka jo surasi ni civil de be ka jo donc angana jo angirla en fin be na be ka kuma bi on est civil de surasu be donc que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse cette transition akambe ciao ciao.